Est-ce que nigga sengere jalaji ni Amadou Barika ngowa ni Amadou Barika nge bi baro imbe ke Gbalaba sigiyɔrɔ la farafina Gbalaba ka bɛn n'an ka sanyɛlɛmɛ su ye k'an balima bɛɛ lajɛlen hakili jigi farafina Gbalaba la balimaw yan'an bɛ kuma damina an bɛ hakɛto ɲini kɛ jama fɛ n'an bilala min na o tigi ka yafa an ma kuma bɛ n'a fɔcogo sira bɛ n'a tagayɔrɔ yiri bɛ n'a turuyɔrɔ so bɛ n'a sigiyɔrɔ adamaden bɛ n'a jɔyɔrɔ bɛ n'a dayɔrɔ kuma bɛ fɔ a lamɛnbaga ye kuma bɛ fɔ a kɔrɔdɔnbaga ye n'i ye kuma fɔ a kɔrɔdɔnbali ye a kɛra komi ye yomo sa ka di muso kungana ma n'o kɛra i ma kulankolon kɛ nka i ye ko gansan de kɛ nin kuma in fɔla farafina Gbalaba kɔrɔ mun ye n bila Gbalaba baro la dɔw bɛ yen o bɛ na ɲininka a ko Amadou Bari farafina Gbalaba ye mun ye n bɛ n'a fɔ aw ye o jatigi ni ɲɛma fɔ ɲɛ tɛ dɔn ba Maliba kɔnɔ kɔni ne y'a fɔ tɛ ne ni kodɔn kɔnɔw tɛ dɛ ne ni kokɔrɔdɔn kɔnɔw de don nin jurun de b'a fɔla ko farafina Gbalaba karila farafina Gbalaba Gwala ye mun ye kabini an bɛnbakɛw tile Gbalaba tun bɛ farafina dugu bɛɛ la i mana don dugu o dugu a dugu in ka dɔgɔ a dugu in ka bon i bɛ taa sɔrɔ dugumɔgɔ jɛnen don ka yiriba dɔ turu dugu cɛmancɛ la a kɛra jalasun ye o a kɛra mankurosun ye o a kɛra dubalen ye o bɛ jɛn ka yiriw tigɛ k'o bagan in sumaba in na an b'a fɔ o ma ko Gbalaba ni dugu jɛra dugu cɛkɔrɔba bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn bɛɛ o Gbalaba in kɔrɔ n'i donna dugu kɔnɔ waati o waati hali mago bɛ mɔgɔ min na n'i taara se a ka so n'u ye cɛkɔrɔba filɛ so kɔnɔ n'a tɛ yen o bɛ denmisɛn dɔ bila ko taa b'a wele Gbalaba kɔrɔ ko mɔgɔ b'a kɔ walima a bɛ fɔ ko bila dunankɛ ɲɛ ka taa Gbalaba yɔrɔ yira n'i taara o Gbalaba kɔrɔ i bɛ taa cɛkɔrɔba bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen farafina Gbalaba o Gbalaba in o tun b'a fɔ o ma ko sigi Gbalaba jɛkafɔ Gbalaba miiri Gbalaba hakili Gbalaba barika Gbalaba ɲɔgɔndɔn Gbalaba laban Gbalaba
nin gbalaba ye n'a tun ma kari adamadenw tun tɛ fili ka gbalaba in to sen na ko mun tun bɛ sen na ne Amadu Bari n bɛ mun dɔn a la mun lakalila n ye n b'a fɛ ka n da don a dɔ la k'a walawala u ye n balimaw diɲɛ ye baro ye Ala k'an kisi baro ma ka ɲɛlafin to an na o tuma na ni cɛkɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ gbalaba la u bi barow kɛ u b'u ka sokɔnɔkow fɔ ɲɔgɔn ye bɛɛ lajɛlen hakilina ye kelen ye o tuma na sa hali ni min den bɛ n'a kɛɲɛ cɛkɔrɔba bɛɛ lajɛlen min da jɔ ko min na o de bi kɛ o wagati la den tɛ fa kɛɲɛ den tɛ ba kɛɲɛ dɔgɔ tɛ kɔrɔ kɛɲɛ badi tiɲɛ ka fɔ bɛ yen o tuma na sa hali an denmisɛnw n'an b'an ka barow la ɲi ni nɛn bɛ kɛlɛ n'an bɛna fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma o kɛlɛ tɛ se ka taa yɔrɔ jan badi e fa ni ne fa o bɛ tile kɛ ɲɔgɔn kan o gindo bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ o kɛlen don ka ɲɔgɔn minɛ hali ni mɔgɔ kelen min ye kɛlɛ tigɛ cɛkɔrɔbaw bɛ tiɲɛ o kelen in na o t'a dɔ wɛrɛ kɛ o tuma na muso tɛ cɛ kɛɲɛ cɛ tɛ muso kɛɲɛ diɲɛ ka fɔ bɛ yen farafinna gbalaba o kɛla cɛkɔrɔba mun tile la kalan tun b'u la dɛ kalan sugu ka ca kuranna kalan bɛ yen tubabu kalan bɛ yen kalan ka ca adamadenya yɛrɛ kalan bɛ yen adamadenya kalanso o de tun bɛ farafinna gbalaba kɔrɔ o tuma na cɛkɔrɔbaw bɛ se k'u gindo fɔ ɲɔgɔn ye musokɔrɔbaw bɛ se k'u gindo fɔ ɲɔgɔn ye n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ gbalaba kɔrɔ dugu kunkanko kuma bɛɛ lajɛlen bɛɛ kɛnɛ ka gbalaba kɔrɔ janfa tun tɛ yen ɲɔgɔn kɔ kuma tɛ yen nin ye gbalaba baro ye est-ce que o tuma na cɛkɔrɔba ninnu kalan wɛrɛ tun t'u la ni adamadenya kalan tɛ adamadenya kalan ani tubabu kalan tɛ kelen ye adamadenya kalan ani ekɔli kalan tɛ kelen ye pare nin ye gbalaba baro ye ka da farafinna cɛ n'a muso tulo kan nin gbalaba in hakilina bɛɛ lajɛlen tun bɛ sɔrɔ galaba kɔrɔ hali ni denmisɛn min bɛ yen n'a ye miiriya dɔ ta ni o ko y'i kɔnɔ gan i tun tɛ mɔgɔ ɲininka o i bɛ taa ka t'i sigi cɛkɔrɔbaw kɛrɛfɛ galaba kɔrɔ
n'i taar'i sigi ye k'i makun i bɛ dugu kibaruya bɛɛ lajɛlen mɛn i bɛ du kɔnɔ ko kibaruya bɛɛ lajɛlen mɛn n'o kɛra i hakili t'i yɛrɛ fili bilen ne y'a fɔ ten ko hakilima fila bɛ sɛfan fili ɲɔgɔn ma a tɛ ci cɛkɔrɔba kɔrɔbaw banna kalan wɛrɛ tun tɛ mun na ni adamadenya kalan tɛ kalan nana cɛya tubabu kalan nana arabu kalan nana siniwa kalan nana baliku kalan nana kalan yɛrɛ cɛyala sa an yɛrɛ t'a bɛɛ tɔgɔ dɔ bilen o bɛnna cɛkɔrɔba mun tile ma sa olu ko cɛkɔrɔba dɔ ninnu ko kalan tun t'o la bari olu ka kalan dan tun ye adamadenya kalan ye o tun ye farafinna foroba kalan de ye olu tun t'a dɔn ko kalan wɛrɛ bɛ yen ka tɛmɛ yɛrɛ dɔn kalan kan bari adamaden bɛ cogo min na n'i y'o ɲɛdɔn olu tun t'a dɔn kalan wɛrɛ bɛ yen nka kalan cɛyalen sa o kalan ɲɛmɔgɔ kuraw o nana ni sariya caman ye fo kana farafinna gbalaba kari gbalaba karilen baro jɛnsɛnna a kɛra gbalamisɛnw ye sa bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'a ka gbala tigɛ a yɛrɛ ka soda kɔrɔ foroba gbala mɔgɔ tɛ se yen bilen o de nana ni diɲɛ ka ferekeli ye n'u y'an kunfinw ɲininka an b'a fɔ kalan caman o nana ka diɲɛ ɲagami balaba karilen balamisɛn cɛyara i bɛ taa sɔrɔ cɛkɔrɔba fila bɛ du kɔnɔ o si tɛ se k'u kɔnɔ kuma fɔ si ye kuma tɛ ka du fila kɛ k'a kɔnɔ kuma fɔ ɲɔgɔn ye bilen o tɛ yen bilen e bɛ taa sɔrɔ du dɔw dasinen don ɲɔgɔn na mɛ u tɛ se ka ɲɔgɔn kɔnɔko dɔn badi kalan nana bɛɛ ni hakilinaw cɛyara cɛkɔrɔbaw yɛrɛ ma ɲɔgɔn faamuya bilen nka n'an m'a ɲɛdɔn an b'a fɔ ko denmisɛnw filila denmisɛnw ma fili dɛ cɛkɔrɔbaw de filila esigi bari denmisɛn bɛ dugu ja denmisɛnw bɛ dugu ja o waati balaba tun bɛ yen denmisɛnw tun bɛ malo ɲɔgɔn ma kɛlɛ tun ka dɔgɔ ko badi e fa ni ne fa ka di kunnadali tun tɛ yen ɲɔgɔn fa neni tun tɛ yen ɲɔgɔn ba neni tun tɛ yen e ba ni ne ba ka di mɛ jɔn de y'o maloya ban bari cɛkɔrɔbaw tɛ ɲɔgɔn fɛ e fa ni ne fa tɛ ɲɔgɔn kan fɔ ni kɛlɛ donna ne ni cɛ n'i y'i sɔrɔ n b'i faga o diɲɛ ɲagamina e m'a ye ka gɔlaba to yen i bɛ taa sɔrɔ du bɛɛ lajɛlen tun ka bon du bɛɛ lajɛlen tun ka bon nka du dɔgɔyara ka sababu kɛ kalan nana balamisɛn cɛyara bɛɛ n'i miiriya min ni min ka di olu de bɛ se k'i madon ɲɔgɔn na min ni min ye jogo kelen ye olu de bɛ se k'i madon ɲɔgɔn na hali n'i y'a sɔrɔ ne binɔgɔkɛ ni vieux pari binɔgɔkɛ ka di ni mɔgɔ fɔra binɔgɔkɛ kɔ ni kɔrɔkɛ den taara ka taa wele ko ba ko mɔgɔ b'i kɔ o b'a ɲininka ko nin ye den ye wa
a b'a fɔ ko e yɛrɛ woloden ko ko nin ye den yɛrɛ yɛrɛ a b'a sɛgɛsɛgɛ f'a bɛna fɔ ko n kɔrɔkɛ den don i ye mɔgɔ bɔ ɲɔgɔn na kalan cɛyalen e bɛ taa sɔrɔ dɔgɔkɛ ani kɔrɔkɛ u tɛ baroda kelen na dɔgɔkɛ tɛ kɔrɔkɛ kɔnɔko dɔn kɔrɔkɛ tɛ dɔgɔkɛ kɔnɔko dɔn farafina gwalaba karila farafina gwalaba jɔn tun bɛ sigi ye cɛkɔrɔbaw de tun bɛ sigi ye cɛkɔrɔbaw dɛsɛra a la an ka cɛkɔrɔba kura mun bɛ yen o ma gwalaba kuma fɔ fiyewu an filɛ gwalamisɛn cɛma bi mɔgɔw jɛnsɛnna du kelen dɔw bɛ yen o kelen pe kɛra bi fɔ du tan ni kɔ o de ye diɲɛ gbɛlɛya bari kalan cɛyara galaba baro la galaba baro banna kantigi dɔgɔyara layirutigi dɔgɔyara ko caman gwɛlɛyara an b'an to n'an b'an ka kodila masaw wele mugudun tɛ barafɔ sa bolo bɛ n'a bi yɔrɔ don est-ce que e ma ye dɔw ko dɔnkilidalaw kɔnɔ kuma banna kalon don ko kumakɛlaw kɔnɔ kuma banna kalon don cɛkɔrɔbaw dɔnko de dɔgɔyara e ma ye n'i bɛ tagama sira fɛ bi n'i taara gurupu sigilen sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ ni mɔgɔ ye tan bɔ i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnninmɔgɔw don n'o tɛ i tɛ cɛkɔrɔba saba sigilen baro la bi ne cɛkɔrɔbaw m'i jija denmisɛnw bɛ na kɛnɛ minnu la dɛ badi hali sisan denmisɛnw bɛ yen olu bɛ se mɔgɔ 10 ni kɔ ma olu bɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ na koyi nin bɛ miiri jigin ko dilan masa jumɛn na sa amadu siribe cɛw cɛ musow kuma kɛ mori ni kala jɔyila mori ni kala amadu siribe gwalaba karila kantigi dɔgɔyara bari mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn faamu bilen mɔgɔw tun bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nka sisan mɔgɔw tɛ don da kelen fɛ bilen janko ka bɔ da kelen fɛ mori ni kala kɛla baara ye e m'a ye karamɔgɔ dɔgɔyara soma dɔgɔyara o bɛɛ bɛ masɔrɔ balamisɛn ka baara fɛ e m'a ye dɔ bɛ don kuranna kalan na n'a ye bisimila kala ka ban yan'a bɛna kula wuju damina o b'a sɔrɔ a karamɔgɔkɛ dimi gwanna la o mana dɔɔnin kɛ o b'i kun fosi o kɛra ta dama karamɔgɔ ye hali o tɛ se ka kunkolodimi furakɛ o bɛ dirikiba don
ko n tun bɛ kalan na i bɛ taa sɔrɔ hali a ma se kuranna tilankɛ la e mana taa ko ka dubabu k'i ye o b'i ka ko gɛlɛya badi a ma bɔ ni barika ye a karamɔgɔkɛ fɛ Amadu Sidibe e bɔra ni barika ye a barika sanu jɔlɔkɔ la a barika Lutɛrɛn na Amadu Bari ye bi m'an bila janjo in na Mali kɔnɔ yan a barika est-ce que ko barika ka surun da la mais a t'a fɔ gansan Joyila Mori a barika Lutɛrɛn na ka di Amadu Bari ma ko n ka n sigi a kɔnɔ filɛ nin ye Banankɔrɔ est-ce que ani Ala ka di badi a ye kalan kɛ k'a laban badi olu ye kalan damina kabini Gbalaba Makari o b'a sɔrɔ diɲɛ ka fɔ bɛ yen olu de sera ka kalan naban filɛ o nafa kan bi e ma ye Amadu Sidibe n'a bɛ tɛmɛ dɔw b'a fɔ ko nin tɛ Faganta Mori ye ko Fagama Mori don k'a sɔrɔ Fagantan ko ka d'a ye ka tɛmɛ setigi kan badi ale de b'a fɔ ko Ala ye se kɛ mɔgɔ min ye ka ban i ka ni tɔgɔ don la bilen ni a ma ɲa ko barika b'i ka dɔnni na se tɛ min ye i b'o dɛmɛ ba est-ce que Moriw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ Sidibe e m'a ye ne taara ka taa janjo fɔ a ye don min o dugujɛ u taara mugu ci a la n ko don fuseni ye waa wɛrɛ est-ce que Balamisɛn baro ko diɲɛ ɲagamina k'a sɔrɔ tile bɛ bɔ a bɔko kɔrɔ la a bɛ bi a bicogo kɔrɔ la sanji bɛ n'a nacogo kɔrɔ la mun kosɔn diɲɛ ɲagamina diɲɛ kɔnɔmɔgɔw de ɲagamina hali cɛ n'a muso tɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ko dɔn bi nka farafinna tiɲɛ boli ye kɔfilɛ ka ɲi k'an bɛna an kɔfilɛ han sankura in na an bɛna an kɔfilɛ ni kɔfilɛli kɛla kow bi ɲɔgɔn sɔrɔ dɔnkilidalaw kɔnɔ kuma ma ban kumakɛlaw kɔnɔ kuma ma ban e ma ye n'an ko janjo a duman fan o fan n'i ko k'i b'a fɔ k'a bɛɛ ja fo n'i ye mɔgɔ kɔrɔ dɔ baro kɛ mun kosɔn janjo yɛrɛ ye mun ye kɛwale tɛ wa dɔw b'a fɔ k'i bɛ janjo fɔ ne ye i b'a fɔ dɔ ye a fɔ kan ka di i b'a fɔ dɔ ye fɔ kan t'a la bari ni ne ko n bɛ janjo fɔ ye kɛwale t'i la i ma fɛn kɛ ni ne ye janjo fɔ ye ne bɛna mun de fɔ n bɛ nkalon de tigɛ ka da i la o man ɲi o maanabɔ ka ɲi nkalontigɛ man ɲi an ni kodilanmasaw don e ma ye diɲɛ dɔw bɛ lajɛ a dan ye karo kelen ye furu dɔw bɛ siri o dan ye karo kelen ye ye pare an bɛna gbalamisɛnw bɔ k'a tɔ kɛ gbalabaw ye dugujɛma gbalabaw an k'u turu n'o kɛra a b'an miiri jigin kɔrɔlenw na e ma ye wa n ko Amadu Bari ye tɔn sigi
a b'an fɛ o ye denmisɛn diɲɛ ye o diɲɛ kɔnɔ n'i ni muso tɛ ɲɔgɔn kan fɔ an bɛ diɲɛ i la sariya kura dɔgɔkɛ n'i m'a to kɔrɔkɛ ta la i bɛ siri ka d'a ma sariya kura den n'i m'a to fa ta la an bɛ jɛn i la k'i siri sariya kura muso n'i m'a to i cɛ ta la an bɛ jɛn i la k'i siri walima k'i gbɛn ka dɔ wɛrɛ ta ka d'a ma sariya kura cɛ n'i ko i t'i muso jati an bɛ jɛn i la k'i siri n'an ma se k'a bɔ i la an b'i muso minɛ la k'a di tɔɲɔgɔn wɛrɛ ma e muso b'i fɛ e n'o tɛ baro kɛ n'e bɔra kɛnɛ ma e ni sunkuru de bɛ baro kɛ n'e donna so kɔnɔ i b'a fɔ k'e ye cɛ bana ye n'i ye muso ye i b'a fɔ k'o ye muso bana ye su mana ko a dun bɛ si so kelen kɔnɔ o tɛ wale ɲuman ye o jatigi n'an bilala min na o tigi kɛ yafa ma nin ye janjo ye han ko badi janjo a bɛ k'a gbɛlɛya dɔnkili bɛ k'a gbɛlɛya dɔnkilidalaw bolo kuma bɛ k'a gbɛlɛya kumakɛlaw bolo fɔlɔfɔlɔ ni dɔnkilidala y'i jɔ a bɛ kuma mɔgɔw ka bɛn kan a bɛ kuma mɔgɔw ka hakilitigiya kan a bɛ kuma mɔgɔw kɛwale kan nka sisan dɔnkilidala n'i y'i jɔ i b'i jɔ mɔgɔw kunna a tɛ kun i k'a kɛwale tigɛ i da la n'i y'a kɛwale tigɛ i da la o e ye dɔnkilidala o e yɛrɛ bɛ ka kuma min o u b'a bɛɛ cɛw donna fɔ kasobo esigi e ma ye wa fɔlɔfɔlɔ dɔnkilidala caman bɛ yen o tɛ se bilen o badi dɔw tɛ se musalaka la sisan n'i bɛ dɔnkili da i bɛ dɔ fɔ dɔ ye k'i pan a kɛwale kun o man ɲi o n'i ko i bɛ kuma min kan a tɛ kun i la k'a jogo bɛɛ lajɛlen fɔ an k'o dabila sa n'o tɛ kuma bɛ dɔnkilidalaw kɔnɔ wa kuma bɛ kumakɛlaw kɔnɔ nka a fɔ ko de gbɛlɛyara i bɛ cɛ dɔ ma jamu i bɛ dɔɔnin de fɔ a ye a bɛ se k'i sɔn nka i tɛ se k'a wale bɛɛ fɔ balamisɛn cɛyara bɛɛ n'i ka hakili bɛɛ n'i tagafan e ma ye hali yɔrɔ nin na dugu kelen kelenw bɛ yen n'i donna bamanan na n'i yaalala i bɛ taa bala a dugu kelen kelenw na i bɛ taa sɔrɔ o dugu cɛkɔrɔbaw olu bɛ ɲɔgɔn fɛ e bɛ taa don a la i bɛ taa sɔrɔ cɛkɔrɔbaw olu sigilen bɛ yiriba sumaba la n'i tɛmɛn'o kan i bɛ taa musokɔrɔbaw sɔrɔ baro la yen o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan o bɛ dugu mun na kɛlɛ tɛ yen bɛn de bɛ yen e m'a ye sa dubabu b'olu kɔ n'o den nana yɔrɔ o yɔrɔ o duguden e ba ye janjo bɛɛ ja o la n'i ye cɛ o cɛ ye hali bamakɔ yan don ka da la e k'a ka dugu ɲininka ba n'i y'a ka dugu ɲininka n'i taara ye o kɛra dugudenni ye o kɛra duguba ye o i bɛ taa sɔrɔ galaba b'u ka da la nin ye galaba baro ye est-ce que Karimusho nin b'i wele nin bɛ Siniwa wele nin bɛ Buba wele nin bɛ Dafin Bakari wele a bɛ Burama Bafaga wele est-ce que
boy ani pay kele korosa ani kuraju tige wo kroji sugongo ani sugonye ki wolo kele koro ki ke fe kele koro kele mi kanfo ma kele kanfo ikela kele koro nyamadi awni kudla masa obi muso koroba numandew ani chekoroba numandew eski olu de bise ki pa kaburu kono tokuna ki jo atana kuna katla ka che akanfo eski enote ni ba manya ifa mai hal ni pa kaburu kile kuna be jiga kono eski o barkati uteni yawa do murutila bema muruti alisa mumbu kanka anko koflesa abi foluma ko chekoroba numo abi foluma ko musokoroba numo e mayewa hal ni ka mo ba fe ka chen ni ya pumata ka se chekoroba numo ma aba kudla abenya o chekoroba numo ndum tleni badi ubakai ufakai ko dan ko maye mako sai cheoche ina fanga kaka abaka ibai afaka ifai abidan no kara jamanya mo isa walma fama nyemo do nafo ko wera do ko werete galaba barga de buka badi halisini olu faw olu baw olu besigi galaba ko je ka foma ba olu fe ambe chekoroba numandun wele ani musokoroba numandu eske able japma ala kan kisi baroma ka nyala fintoana mayo antle be che farun to golaw est-ce que kudla masaw be ha nimbe sangala kolba wele kantigido che goroba numandendu muso goroba numandendu ani kasumu kunate koni est-ce que abe kudla masa do wele abe kuma shaka wele chauche musup make ami bari ala kan kisi baro maka nyala fintoana abe ko ke mugari wele barga bala ha asilin do ayre kro bada abaka nya fakai ni robe Amadou Sankare wele Amadou bari fe yankoni anga njija ha badi emaye chemumbe no lu ba masrabla muso mumbe no ba masrabla fembi few fenti few itogo bifo badi bi tasro ibi sigoro minna ibe ke yiri basuma bay ibi se ka keleba ibi se ka furutugu ibi se ka jigitugu ibi se ka haklinandi est-ce que on écoute la masawdu emaye mogodo kalana ka kalama kudla suma ani loma kelente abe yiri tigi wele isa tugu abe able japma wele
a bɛ kɔɲɔ bila bani wele n'an ko an bɛ kodila masa dɔ wele an bɛ Banankɔrɔ Zumana Kulubali wele Banankɔrɔ dugutigi Zumana Kulubali ne y'a fa ye cɛsuru cɛ janabi a barika layiru la Amadu Bari ye ne y'a fɔ badi cɛkɔrɔba numanden don musokɔrɔba numanden don n'a y'a fɔ a b'a kɛ cɛw cɛ musow kuma kɛ a filɛ nin ye Banankɔrɔ don tɛmɛna han est-ce que an bɛ kodila masa jumɛn wele a b'an miiri jigi Solanama na Solanama Mori ni Kala Solanama olu de kɛra misɛnninw ye ka adamadenw kala ɲɔgɔn na e m'a ye cɛkɔrɔba n'i ye ɲumanya kɛ i denw bɛ lafiya i kɔfɛ est-ce que e m'a ye n'i donna so la n'i donna Nama ka so i n'a dɔn k'i donna du kɔnɔ cɛw cɛ musow kuma kɛ vatɔma bɛ o vatɔma lasina bilenni kɔrɔkɛ kɔni e ma lasina ye Bamakɔ yan cɛw cɛ musow kuma kɛ Mori ni Kala n'a ye Ala deli ye sufɛ yanni ka dugu jɛ a bɛ mina nin bɛ bɔ fara alimami wele Adama Ba bɔ fara alimami ne y'a fɔ ten ko alimami ni limana tɛ kelen ye kodila masa don han bari a ye se bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'a bɛɛ to yen Ala kosɔn k'i miiri a fa tɔgɔ n'a ba tɔgɔ ma ka ɲumanya kɛ ka kalan kɛ fo kana dugu bɛɛ lajɛlen sɔn a ye k'a ta k'a bila alimamiya la a ma bila alimamiya la kalan kosɔn a bilala alimamiya la ɲumanya kosɔn est-ce que Adama Ba nin b'i wele bɔ fara bɛɛ tɛ wele han Buba Bari a barika Amadu Bari ye diɲɛ don o don an bɛ musokɔrɔba numandenw wele a bɛ Madu Kante wele Bafina Madu kɔni an ka cɛkɔrɔba numanden Bafin filɛ nin ye cɛkɔrɔba numan don bari a bɛ mɔgɔw fɛ wa mɔgɔw b'a fɛ e ma Madu ye wa barika nɔ don Kɛtɛbɛ cɛw cɛ musow kuma kɛ bɛɛ man kan e m'a ye bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka sira siɲɛ ka bila a den ɲɛ n'i den ka sira gere i bɛ tila k'a fɔ ko fadenw y'a ɲɛɲini kalon don e yɛrɛ de y'a ɲɛɲini muso n'i ma ɲuman kɛ i cɛ la i den b'a juru sara i la cɛ n'i ma ɲuman kɛ a tɔgɔmasiri bɛ fali denw kan nin bɛ Mayiga Gbɛman wele Garalo musokɔrɔba numanden don han e m'a ye a sigilen bɛ k'a sen da ɲɔgɔn kan Garalo ye komi da kan fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ wuli fo da kan a bɛ kodila masaw wele a bɛ Adama Jawara wele kwale a bɛ Sofɛri Karimu wele bamanan bu diɲɛ tɛ baro yɔ e m'a ye ni masa y'i ka sira siɲɛ jɔn si tɛ se k'a datugu an kana baga mɔgɔ ma ko karisa ye n ka ko datugu karisa y'a kɛ tan n'i ba m'a datugu i fa de y'a datugu e m'a ye ne ye morikɛ min tɔgɔ fɔ sa bɛɛ t'a dɔn a bɛ bɔ a faso la don min na fo n'a yɛrɛ y'a lakali ye ne bɔ Amadu Siribe ye don min o don
a yɛrɛ hinɛ ye ne sɔrɔ est-ce que dɔnkilidala kɔnɔ kuma tɛ cɛya gwansan o bari an bɛ yaala an bɛ ko caman ye o don kama jɛɲɔgɔn t'a la teri t'a la nka don dɔ o Amadu y'i sigi k'i miiri a ko mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ ko n'i y'a sɔrɔ i ba ye ɲuman kɛ ko n'i ye ni da ko min kan o bɛ nɔgɔya i ye a ko wa ne b'a fɛ ka kalan kɛ a taara o kalan kɛ fɔ Hindu jamana kan barika ye kalan min na a nana o cɛw cɛ musow kuma kɛ Amadu yɛrɛ nɔ tɛ a ba nɔ don a ye ko caman kɛ mori ni kala a filɛ nin ye ni n'a bɛ baro la a bɛ se ka jinɛ wele k'a jɔ i ɲɛfɛ wuyatigɛla b'a fɔ ko n sere bɛ kɔkɔ an ye janjo fɔ a ye don min o don a y'i pan kaburu kɔnɔntɔn kunna k'i lo a tanna kunna ka cɛya kan fɔ ko dɔw ko k'u ma da jinɛ ko la a ye jinɛ wele ka na jɔ mɔgɔ bolita cɛyara nka ne ma boli dɛ walayi ne ma boli est-ce que vieux pari ma boli mori ni kala o don a ye sanu jɔlɔkɔ bɔ a kɛɲɛnɛbaga ka ca Bamakɔ han n'i ko kalon don taa Banakɔrɔni dugutigi ɲininka a kɛra dugutigi ka kɛnɛ kan a ye sanu jɔlɔkɔ bɔ n ko n t'a fɛ n ko n b'a yɛrɛ fɛ o kɛlen a barika du tɛrɛn na n'i ko sufɛ n cɛ ka ɲi ni dugu gɛrɛ b'i ye ne ni musokɔrɔba ɲumandenw don e ma ye Amadu u ko ne ko janjo dugu bɛ diɲɛ cɛ ma dɔw bɛ yen u bɛ kuma lamɛn u t'a kɔrɔ dɔn ne de ko n ko janjo ye kɛwale de ye i tɛ se ka se dugu si la ko kɛwaletigi dɔ tɛ dugu min na wa an dun bɛ kuma kɛwaletigiw de ye dɔ bɛ yen kɛwale t'o la o e ma ye mori dɔw bɛ yen bi n'i taara k'a ka sira ala deli ye a b'i ka ko gɛlɛya an kan t'olu ma han mun ye ko dilan fɔlikɛla ye maalankolon a tɛ tugu maalankolon kɔ maalankolon fila k'a tiɲɛ man di e tɛ se i yɛrɛ kɔrɔ ne tɛ se n yɛrɛ kɔrɔ ni ne ye n kɔ tɛŋɔ la an fila bɛɛ lajɛlen bɛ bi est-ce que an ni ko dilan masaw don Ami Bari a fɔ k'u ka artisiw to yen u k'u ka kumaw fɔ k'u ka dɔnkiliw da a mɛnbagaw b'a mɛn a bɛ Siri Barima wele boso faama kɔni boso ni naso tɛ kelen ye Poyi ani Paye ko n'a fɔra ko Poyi cɛbajitɔ bɛ wuli ka boli k'a sɔrɔ ɲinɛ ma bɔ jango gɛlɛn an kan t'olu ma dɔ ko ne ma o ko Amadu Bari ko gwalaba tɛ turu bilen dɔ ko ne ma o ko Amadu Bari ko gwalaba bɛɛ turu bari gwalaba kɔfilɛbaga cɛyara ka tɛmɛ a kɔdonbaga kan bi o bɛ k'anw tile la han vieux pari gwalaba bɛɛ turu an tile la n'o kɛra an bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an ye kow to ɲɔgɔn ta la diɲɛ bɛ ja n'o tɛ diɲɛ man ɲi han an tɛ ɲɔgɔn fɛ o e ma ye dɔnkilidala ka fisa ni mori dɔw ye bi wa an kumakɛlaw ka fisa ni mori dɔw ye n'an y'an ka dɔnkiliw da n'u taara an ɲininka arajow la dɔw yɛrɛ b'i tugu ka artisiw ɲininka ka kuma dɔw da ko pirati ko kɛla cogo di ko pirati ko y'aw sɛgɛ wa artisiw a y'a yɛrɛ kɔlɔsi min b'i ɲininkala o yɛrɛ de ye pirati ye e ma ye wa adamaden b'a ka ko kun dɔn ka sɔrɔ ka taa filɛlikɛla fɛ
ay yin ga pirati ko be chugodi aya don chugodi ko pirati ko kele do kaw nyeba ikana fefo ne bien kala yin na sendalen do bien kala ka tiye amanga kaseti ubo ambadu mbantulungala plun kafsa kele plun kafsa profoli eske jega fo galaba Galaba turule no karamba fo sariya kura nana abe karamogo ya wele bemanga lasna bleni koroke ko ni sula namandi Amaru siri bemba tofu nimbe Batman gagu wele banamba ambassadeur badi ale de banka mana dumon fili fonyon fe jien ba la me badi ale de be mana o korodo aba fili fonyon fe a korodo mbago ba la me ka hakli soro akono emma yo do be name o ba foko Amadou Barry kelen do ka mana sugu membo ni yengo eske bari ni ma lame ita famu ni ya lame iba famu ne ma foto wangu hakili ma fla be chefan fili nyogo ma techi ne ya foto ngone ni ko don kono te ne ni ko koro don kono de do abe sangala balaba wele sangala balaba abarika turaba la ka di Amadou Barry ma ko Amadou Barry mbi ka fuma koro don eske ne ya fata ngo kuma be fa akordon bagay ne kuma fa akordon bali akere ko mi yomo sakadi muso ko manama ne ni ko kordon kono do emma yambe sabari kaseti o bot mamina ko sabari e sanga soro de sabari banawo parce que galaba karla iba ke mina bi nabatu alama otigi dogoyara klebe na kumakando dombe nashu emma ene karamogo ke ko lasina samake ani segu samake ani shaka sangare ani maru sangare banyana ha olu de Amadou Barry kalan gonin na katla ka dubabu kai ako Amadou Barry muso wolofla be jena bara muso wolofla a wolofla na alaki beoma ngol lasina obi nyedo chodi ako muso wolofla ako badi bara muso be na ke chodi bara be bara be mugo ka bara be nta ke chugo don barabe bara wulum barala be nkara mo ke de afo yi wajatigi mo te puma fo ni ma min korofo abe fo mimma ko bara niyota iti nyesuma na ke chugo di bara ala kan kiso toroma muso dobi na bi bulu dongo do ibe siga la iba fo ikabla iba fo ikanabla
n'a b'a fɛ k'i la maloya a t'i la maloya I kelen n'a kelen fo n'i jɛɲɔgɔn dɔ nana hali n'i jɛɲɔgɔn dunankɛ nan'i fɛ n'i b'a fɛ k'a fɔ ko tobiliko bɛ cogo di fo n'i mabɔ terikɛ la n'o tɛ a b'i malo I bɛna fɔ a ye ko n terikɛ nana dɛ a ko bɛ kɛ cogo di n'o kɛra a b'a fɔ I terikɛ jumɛn o ye a kɛ dɔɔni sa o I terikɛ jumɛn ye I tɛ ba I ka mɔgɔ ladunna wari tɛ n bolo o ba dumuni bɛ yen I ye nasɔngɔ d'a ma e yɛrɛ terikɛ dunankɛ n'a tulo donn'o la a tɛ si bilen o a bɛ taa baramuso sabanan n'o ye mɔgɔw ka baara ye n'o b'i bolo o tɛ ɲuman k'i yɛrɛ ye fo mɔgɔ wɛrɛ mɔgɔw de b'a tɔgɔ duman fɔ nka a bɛ ɲini k'i faga n n'a kɛ di bara e nan'i berenna la k'u ka muso ɲini ye u ye min yira e la I k'o ka dɔgɔ ko belebeleba ni n bɛ nin de fɛ o ko ko nin tɛ berekɛ muso ye dɛ ko n b'a fɛ ten e y'a ta hali n'a ye ɲɛ da kira kan a tɛ se ka bila bari e yɛrɛ de ko k'i b'a fɛ o ye diyagoya bara ye bara wolonbara la Ala k'an sɔn o la n'i bɛnn'o ma fɛn b'i fɛ o I dusu sumana fɛn t'i fɛ o I dusu sumana o bamuso ye bara ye o yɛrɛ ye bara ye o b'i ɲɛ kumunen dɔn o b'i nisɔndiyalen dɔn est-ce que olu dalen filɛ nin ye sirimana a bɛ Yaku wele sinafɔ Yaku Kɔnɛ Ablaye terikɛ kɔni ka bɔ fani ɲama a barikatigi den Sheikh nin bɛ wele a bɛ kɔtigi wele a bɛ fila sama wele ne manga kuma masa wele vie ni Gbalaba baro ye Gbalaba baro a baro ka ca e ma ye Gbalaba karilen kuma dɔgɔyara an bolo bari jugumankɛla cɛyara ka tɛmɛ ɲumankɛla kan kɔfilɛbali cɛyara ka tɛmɛ kɔfilɛbaga kan nka n bɛ min fɔ an ka dɔnnikɛlaw ye an k'an kɔfilɛ n bɛ min fɔ an ka dɔnkilidalaw ye an k'an kɔfilɛ n bɛ min fɔ an ka maanabɔlaw ye an k'an kɔfilɛ n'an y'an kɔfilɛ diɲɛ taamabagaw b'a lamɛn e maa ye kɛlɛw cɛyara ɲɔgɔn faga cɛyara
janfa cɛyara vie an bɛ galaba turu janfaw bɛ ban kɛlɛw bɛ ban dɔw ko ne ma ko Amadu Bare k'i famana Abidjan ko an ko n tɛ taa ye ni kɛlɛ ma ban n tɛ taa ye kulonkɛ ka di ne ye n tɛ kɛlɛ fɛ ja nkɔnikala bɔlen don marifakala la nka ni marifakala tɛ kelen ye dɛ bari ne bɛ nkɔnikala dɔn n tɛ marifakala dɔn jatigi ni Amadu Bare ka galaba baro ye k'a da jatigiw tulo kan ko cɛkɔrɔbaw de ye galaba kari o kɛlen denmisɛnw ye galamisɛn caya an b'a fɛ k'a dɔn ko jɔn de ye diɲɛ ɲagami u kana jigi denmisɛnw na han denmisɛnw m'a kari denmisɛnw nana karilen sɔrɔ ni ye ladilikan ye k'a di faso n'a kɔkana ma n'an ye galaba in baro lamɛn a b'a kɛ sababu ye an b'a miiri jigin galaba sariya la ni Ala y'an dɛmɛ galaba bɛ turu ni galaba turula badema mun farala o bɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛna na ni diɲɛ ka fɔ ye ni diɲɛ ka fɔ kɛla bɛn b'i kɛ ni bɛn kɛra mɔgɔ bɛ ko to ɲɔgɔn ta la ni mɔgɔ ye ko to ɲɔgɔn ta la lafiya bɛ na est-ce que n'o tɛ ka galaba to ye tubabuw tun b'an ɲɛ dɔɔni na nka u tun t'an ɲɛ lafiya la galaba karila u y'an dan dɔɔni na ka tila k'an dan lafiya la an y'an kɔ don fɛn mun bolo k'olu ta ka taa kɛ fɛnw ka jamana kan an bɛ wari bɔ bi k'o ɲini an k'an kɔfilɛ jatigi nin ye baro ye galaba baro a bɛɛ tɛ se k'a fɔ don kelen na tuma dɔ an b'a tɔ bɛɛ lajɛlen da u tulo kan nka n b'a fɛ ka jaabi sɔrɔ a la ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ bari denmisɛn kuma don yan'an bɛ kuma ka taa yɔrɔ jan an bɛ kuma kɛ an b'an lamɛnbagaw lamɛn an bɛ yaala de k'a kɔlɔsi a vi an ye baro min sɔrɔ k'a da jatigiw tulo kan o de ye nin ye Segumaru nin ye Fanta denkan ye Ami Bare ale fi Bare sur place baro filɛ a k'an bɛn waati Maruja baro filɛ Maraka Fama Yigo baro filɛ Salifu baro filɛ a fɔla kokɔrɔdɔn kɔnɔw ye producteur wa fana b'a faamu hɔn bari yiri turu kun y'a mɔko ye est-ce que a y'a to an k'an ka yiri mɔ dun